أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جبا أمباو بفوك وليماندو kadila ala fe ala ka hinɛ anaka kisi anaka barka ala ko kɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen jumadon novembre kalo tile 4 san 2016 jamiyatu ansardin tɔnde minnu bɛ sɛbɛnni kɔrɔ nin bɛna kɛ a siɲɛ 6nan ye u kɛ kɛnɛ sigi alisilamɛ banbaatɔw tɔgɔ la ni ka ala wele kɛ ka alikuranɛ kalan kɛ ka dalayilu kalan ni ka dɔnnibaaw wele u kɛ na ala ka diinɛ walawala ala ka jɔnw o kɛ miiri ye ka kɛ tasi ye ka taa alisilamɛ banbaatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o kama sigida ɲɛmɔgɔw komite ɲɛmɔgɔw komini ɲɛmɔgɔw a cɛ a n'a musow olu nana bɔ ni ka jamaw bisimila ni ka folikanw kɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Sheikh Usman Nimaga ale nana walawalalu kɛ ni ka bilasiraliw kɛ yani an karamɔgɔ denkɛ na waati cɛ Ibrahim Haidara an ye min sɔrɔ ye an ka ja an ka ɲɛmada fɛ asailu zikri kailan ya rabbi israeli sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min al-lisan yafqahu qawli ya rabbi ma alakan sawabe shige hera alaka damma mumin Abdul Mumin Traoré imam Chichen amana boko foli kɛ alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka minɛ limama an karamɔgɔ an'an kɔrɔw ka minɛ limama sanfɛ fa duguma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min bɛ dɔrɔn ye tasibila ye kɛnɛ sigibaw o ye hakilila ɲumanba sɔrɔ ko ka tasibila kɛ tabaw ye an balima minnu y'an kɔn ala ka nɛɛma na wala Alahu Taala kalenkano ni hakili tola dɔ la ka sarakatu bɔ ye walima ka dugawu kɔ ye ko n'ala sɔnna ma i yɛrɛ taari kɔ n bɛ dɔ bila min b'a hakili to i la akumana nin kɛnɛ in bɛ anw hakili jigin an yɛrɛ la parce que ala ko kullu nafsin za'iqatul maut ya'ati baghtatan ni mɛ bi saya nɛnɛ wa saya ni bɛ nana n b'a cun a tɛ suda maa la k'a kɛ o la anw yɛrɛ kan ka miiri n'an yɛrɛ taara minnu t'a la olu ta banna an ma yɛrɛ ka kɛnɛ de kan an kan ka tasi ko don dɔ la bolo y'olu da cogo min an fana bɛna taa don dɔ bolo bɛna taa an fana la o da cogo la o la ne ni aw an kan ka tasi bila kɛ ka taa an yɛrɛ ma o la nin kɛnɛ in kan an tɛ ɲina an ka seyidi kɔ n'o ye Sheikh Usman Madani Haidara ye an b'a ɲini ala fɛ jija ni kɛnɛya laban ko ɲuman ala k'o dan d'an ma a n'a ka denbaya a mago bɛ min na diɲɛ n'a kɛra kɛra la ala k'o k'an n'o ye o sira fɛn o fɛn an karamɔgɔ ala ka n'a ka denbaya kisi o ma ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen kisi o ma o la an kun bɛ fɛnba fila ka mawludu ala nabi ziyara ala Muhammad Madani Haidara nin belebele fila kun man kan b'a ɲini ala fɛ ka jama in na hɛrɛ la ka na kɛ hɛrɛ la ka segin hɛrɛ bandela ala m'o kɛla ye Muhammad Madani ka fara Mustafa kan ka se an ba ma n'o ba fana ye ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na ani sirife su tɔ bɛ ani silama su bɛɛ lajɛlen ala ka yafa kɛ bɛɛ lajɛlen ma o la balimakɛ ka foli don a n'a ka kalanden n'a denkɛ n'o ye Mumin Traoré imam Mumin Traoré ka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم afon la bala ka nya ka dama na ala sona yo nyingalim ke ka fo wole bilala jama ma wole kunye mi anya jama fara nyon kan ne mungo son ka hina yini ke ani ya fa nya ka si anga bamaga to ma wole mi anko ala yorola wole kunne wi alhamdulillah ni ya shin worna ni anfe ni ya sigi ko worna sango samba sigi ni ya sigi ko worna ni aywa alhamdulillah rabbil alamin kramo cha man de bina kenen ina maya nala sona nyinanta anyo bonya ano karama anyo ta ko khalifa yoro jumena anyo khalifa ase Sheikh Madani Haidara o ka demala no shirifula kawye me ya no cha anga karamo demsen cha man de bina ni mun kona wode bina kana kenen ina maya aywa foli kam mene bulu an ka kuma laba wode ka folo sigi yere kuna ka ina ala fe anga sigi kunyi na jama faranga no de ala ka hina sanga ba ma to ma ala ka hina suma ambe bela jelen finen fo ka do ni ala fe ka ke dalba masa aka hinesi anga bambaga toma wa amun bora kan baranga ala ka ke baga dama o folikan ano wule da kan be ne bulu ka lasi amma bad uhayyikum bi tahiyyati al-islam wa tahiyyatu sa'ada ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.
Asilamɛw tanga ɲininen kɔfɛ Ala fɛ ka bɔ Iblisa dangani tɔɔrɔ ma. A n'an sinsinnen kɔfɛ ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye. Masa min y'an sigi nin kɛnɛ in kan n'o b'an wele. An bɛ Ala fo k'a barikada. A ka nɛɛmaw kan a y'an gɛrɛngɛrɛn ni nɛɛma min ye. O ye nɛɛma jumɛn ye? O ye limaniya nɛɛma ye. Asilamɛw n'o bɔra yen an bɛ sɔlili kira kan. Kira min ni Ala y'a da k'a fasamandiya, k'a kanu, k'a bonya, ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan. Fo a y'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ko ni a bɛ ni Ala fɛ, ko ni i bɛ Ala fɛ, ko a y'i tugu Muhamadu kɔ. Ko n'o kɛra k'Ala b'a kanu. Ala ka kisi a n'a ka nɛɛma Ala k'o jidi kira kan a n'a sodunke sanuma bɛɛ. N'o bɔra yen an bɛ aw fo ni badenya foli ani kisi foli ani hinɛ foli ani barika foli ani kunadiya foli. O de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An sigira hɛrɛ la an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'an wuli hɛrɛ la. An bɛna min fɔ Ala k'an nɛ sabati a fɔtɔ la. Ala k'a kɛ an ka kanda sababu ye. Ala y'o kɛ kira bonya kama. Salli ala rasul. Alhamdulillah bi su in na an bɛ Sɛbɛnni kɔrɔ commune 4 kɔnɔ ka bɛn le 4/11 mois 2016 Sɛbɛnnikɔrɔkaw ka fara commune 4 bɛɛ lajɛlen kan. Ni y'u ka laadala sigi sigi min n'u y'a kɛrɛnkɛrɛn san kɔnɔ u b'a kɛ dugawudon ye ka ɲɛsin banbagatɔw ma minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ na. Ala ka hinɛw la Ala ka yafaw ma kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Asilamɛw n'o bɔra yen an bɛ foli kɛ Yazigi da dugutigilakaw la. Dugutigi n'a ka denbaya an b'o fo. N'o bɔra yen an bɛ foli kɛ an ka karamɔgɔw la. Karamɔgɔ minnu n'olu y'an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ ni minnu m'an sɔrɔ yan an bɛɛ ka foli b'an ka kɛnɛ kɔnɔ. N'o bɔra yen an bɛ foli kɛ an ka alimamiw la. Misiri o misiri bɛ yan an bɛ foli se alimamiw ma ka foli k'u ka nayibu la ka foli k'u ka misiri dunke bɛɛ lajɛlen la. U bonya b'an ka kɛnɛ kɔnɔ. Asilamɛw n'o bɔra yen foli min bɛ da o kan diinɛ bolofara fɛn fɛn bɛ yan Yazigi da in na yan an ka foli bɛ se a bɛɛ ma. Mɔgɔ o mɔgɔ ko ni ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bɛɛ ka foli b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan. N'o bɔra yen an bɛ foli se an ka sababu ɲuman ma. An bɛ foli lase an ka kunadiya sababu ma. An bɛ foli lase diɲɛ hinɛw dayɛlɛbaa ma. An bɛ foli lase alijinɛ sɔrɔ sira ma n'o de ye Asayid Sharif Usman Madana Haidara. Ale foli ye an ka wajibi ye. Bamananw b'a fɔ ko n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi a fɔ sababu ɲuman. An y'o fɔ an ka sigiyɔrɔ bɛɛ la. N'i ye kuma di anw ma hali n'a bɛ bɛn sekondi kelen de ma ni karamɔgɔ ka foli tɛ sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ jɛ i ka mikoro kɔ. Parce que fitiri wale de ye kafiri ye. An bɛ dugawu kɛ a ye si ani kɛnɛya ani laban ɲuman Ala k'o di an ma. A ka denbaya Ala k'a n'u kisi Ala k'a n'u tanga kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam. N'o bɔra yen an bɛ foli lase an ka wuduhu karamɔgɔ minnu bɛ yan Ustaz Mariko
ka se a ka jama bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bi sugu ma asilamɛ o kɔfɛ an filɛ kɛnɛ min kan arabuw ko ten ko likulli maqamin maqalun ko sigiyɔrɔ bɛɛ n'a kuma don ni sigira sigiyɔrɔ min na a bɛ wajibiya kumakɛla kan a ka sigi yɛrɛ munasaba don sigi bɛ ka kɛ kun min kama ka kuma kɛ o kan ni sigi ye denkundi ye i bɛ kuma kɛ denko kan ni sigi ye furuko ye i bɛ kuma k'o kan bi an ka sigi ye dugawu don de ye ka ɲɛsin banbaatɔw ma fɛn min ye banbaatɔ ninnu sɔrɔ an bɛɛ de b'a sira kan a bɛ fɔ o ma ko saya parce que kuranɛ ko ten ko kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram ballik a ko fɛn o fɛn n'a bɛ dugukolo in sanfɛ a étages la fɛn o fɛn bɛ dugukolo in sanfɛ a masakɛyaw la fɛn o fɛn bɛ dugukolo in sanfɛ a nafolotigiyaw la fɛn o fɛn bɛ dugukolo in sanfɛ a jamatigiyaw la kullu man alayha fanin o don dɔ nin bɛɛ bɛ ban wa yabqa wajhu rabbika ko dafɛnw bannen kɔ kow bannen kɔ wa yabqa wajhu rabbika ko a tɔ bi to i dalen masa jaati de i dalen masa ɲɛda jaati zul jalali ala min ye bonya tigi wal ikrami fasamadenya tigi c'est-à-dire fo an ka nin de dɔn k'a dɔn ko an ti to yan i ti to yɔrɔ min n'i y'o dɔn i bɛ labɛn min kɛ i b'o dɔn a bɛ hakili sigi Abu Zari le Ghafari la walanda min b'an bolo an bɛna kuma kan mubasharatan Abu Zari le Ghafari don dɔ la silamɛ sahaba dɔ bɔra ka so a bɛ fɛ ka taa bɔ Abu Zari le Ghafari parce que a y'a tɔgɔ mɛn k'a mankutu mɛn k'a ka ala ye siranɲɛ mɛn a bɛ fɛ ka taa dugawu ɲini Abu Zari le Ghafari fɛ a bɔra ka so a ye ɲininkali kɛ o ye Abu Zari ka so jira a la mais ale ye mankutu min tɔgɔ min mɛn Abu Zari la a kɔfɛ ale nana Abu Zari ka so ale ɲɛ ma ɲaga Abu Zari ka du la a ɲɛ ma ɲaga a ka sɔrɔ la a ɲɛ ma ɲaga hali a donfini na la ilaha illallah belebelew man bon ala ye siranɲɛ tɛ fini ala ye siranɲɛ tɛ kɔlɔsi ala ye siranɲɛ tɛ jalamugu ye la bal hasha wa kella ala ye siranɲɛ ye dusukun ni jogo de kira y'o fɔ ko wulibali di bɛɛ ma ko ala ti aw minɛ n'a ye cogo ye ko ala bi aw minɛ de n'a dusukun ka miiri tɛ yan n'a ka kɛwale a taara Abu Zari fɛ yen Abu Zari y'a bisimila so koloni dɔ kɔnɔ so min hali porte t'a la hali da t'a la kon t'a la cɛ y'i sigi a ko ne bɛ ka Abu Zari min ɲini ko e don Abu Zari ko ne jaati don a ko ne nana bɔ yen Abu Zari ko e ka filɛli cayalen de so kɔnɔna na a kuma fɛ jumɛn don cɛ ko Abu Zari ma a ko e ɲɔgɔnna maaba e ɲɛna tɔgɔtigi o ka so man ka kɛ tan a kuma i ka so kɔnɔ minɛnw taara min Abu Zari ko cɛ ma ko n ye n ka so kɔnɔ minɛnw n ta k'u bila n ka so kura kɔnɔ so min ni bɛna taa ye ko n ye n ka so kɔnɔ minɛn minnu ka di n ye n y'u ta ka t'u bila n ka so kura jɔlen kɔnɔ n bɛ k'o min labɛn cɛ ma kuma faamu a ko Abu Zari ma a ko o so kura in bɛ quartier jumɛn na Abu Zari ko e ma kuma faamu
ako mina sokura nyoro fi dona tala cegu Abu Zari ma ɲiningali filanana ako n'a ta bɛɛ hali ni ye dukura jɔ madama i bi si yɔrɔ min a ka ka i ka sigilanw bila walima i ka o yɔrɔnin fana masiri parce que aw ye jamatigiw ye Abu Zari ko cɛ ma sabanan na a ko i komi sotigi ko n ma ko n tɛna to nin so in kɔnɔ ko n bɛ location de la o kɔrɔ ye n da tɛ nin so in ye donc n halala so de bɛ n ye sotigi ko ko n ti to yan o de la n ye n ka minɛnw cɛ yanni yɛlɛma don cɛ cɛ ko Abu Zari ma a ko n m'a faamu a ko n'i m'a faamu a ko ne bɛ ni kaburu de ye ne bɛ ni alijinɛ de ye ne b'o de ɲini aw ka diɲɛ so kɔ tɛ an fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ yan a bɛ n'a fɔ an bɛɛ bɛ loyer de la c'est à dire yan tɛ sigi so ye loyer kan ka sɛbɛn a bɛ location na so min kɔnɔ o jɔli fɛ ayi n'i y'o jɔli la e tɛna du jɔ i yɛrɛ ye ala k'an bɛ sɔn ɔ dugawu min bɛ kɛ banbaatɔ ye jigisigi don anw minnu bɛ ɲɛnɛmaya la a b'anw yɛrɛw jigi sigi sabula an filɛ k'a kɛ minnu ye an n'u jɛra k'a kɛ dɔw ye kunun bi an bɛ ka k'olu ye sini siga t'a la dɔw bɛ na k'an ye dɛ a dunuya duwal diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma de ɔ nka est ce que an b'o baara min na dalu b'a la wa parce que silamɛya kuma cayara a ka kan karamɔgɔw ne an bɛ kuma fɛn min kan walima n'an bɛ fɛn min kɛ an k'a lajɛ an ka dalu di mɔgɔw ma min b'u lafiya o ka fisa ka fɛn kɛ ten parce que mɔgɔw sɔrɔla minnu ko nin bɛɛ ye haramu ye ko nin bɛɛ ye bidia ye ko kuranɛ aya dɔ bɛ yen ko ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko wa an laysa lil insani illa ma sa'a ko foyi tɛ adamaden ye ko fo i ye min kɛ donc ko adamaden n'i ye min kɛ n'i sara dɔrɔn ko y'a bannen ko foyi t'i sɔrɔ bilen o b'an kabakoya kosɛbɛ kuranu bɛ kɛ ka kuranu kɔrɔfɔ kuma dɔ la n'i nana suratu yasini kɔnɔ karamɔgɔw bɛ yan yasini ko naktubu ma qaddamu wa atharahum a fɔ ne ma ko tafsirul qur'ani bil qur'ani ka kuranu aya dɔ kɛ ka kuranu aya dɔ kɔrɔfɔ n'i ye kuranu aya dɔ n'a y'i kamana gan yanni i ka hadisa t'a la i bɛ kuranɛ de lajɛ ko ni kuranu aya wɛrɛ tɛ ka na nin fɔ ɲɔgɔnya dɛ nin bɛɛ de bɛ kalan na ala ko ye ko ni ala bɛ fɛn sɛbɛn naktubu ma qaddamu u ye min kɛ ka sɔrɔ u ma sa u ye min bila u yɛrɛ ɲɛ ni ala b'a sɛbɛn wa atharahum u sara ka nɔ minnu to n b'o o fana sɛbɛn nɔ ye fila de ye nɔ ɲuman ani nɔ jugu o la o kuranɛ aya walawalali la kira yɛrɛ b'a fɔ ko ni adamaden sara ko i ka baara bɛɛ jɔlen fo fɛn saba yɔrɔ a b'o hadisa mɛn karamɔgɔw fɛ kosɛbɛ ko woloden ɲuman min bɛ dugawu k'i ye walima sarakatil jariya o n'a ɲɔgɔnnaw a b'o hadisa mɛn karamɔgɔw da mais hadisa wɛrɛ bɛ yen kira y'o fɔ kira ko an ye nin minɛna ka bɔ Abi Hurairata de la Abi Hurairata ko ale y'a mɛn Mustafa da ko anna Allaha azza wa jalla la yarfa'u darajata lil abdi solihi fil janna fayaqulu ya rabbi anna li hadhihi fayaqulu bi istighfari waladika laka Abi Hurairata ko ale yɛrɛ de y'a mɛn kira da ko lahara don ko jɔn silamɛ ɲuman ko la yarfa'u darajata lil abdi solihi ko ala ka jɔn ɲuman bi taa ye ko ale donna alijinɛso dɔ kɔnɔ a yɛrɛ b'a ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne ye baara min kɛ ne ka baara valeur tɛ nin alijinɛso sɔrɔ n ye seli min kɛ o t'a sɔrɔ n ye su min kɛ o t'a sɔrɔ n ye hiji min kɛ o t'a sɔrɔ alijinɛso ye valeur bonya alijinɛkɔnɔden yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ ko anna li haza ko ne ye nin alijinɛso dagabani in sɔrɔ cogo di fayaqulu ko melekaw b'a fɔ bi istighfari waladika laka ko cɛkɔrɔbaw i ye nin alijinɛ sɔrɔ i ka baara tɛ koyi i sara ka den ɲuman minnu to i kɔ olu ye dugawu min kɛ olu ye saraka minnu bɔ olu ye ɲumanya min kɛ o dɔɔni dɔɔni de farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ sangaso ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma o baraji i b'o de kɔnɔ
nin de hadisa dɔ ye fu ye dɛ parce que n y'o de fɔ yani anw ka kuma ni hadisa o b'a sɔrɔ anw y'a sɛgɛsɛgɛ de min kan ka lakali parce que anw ye mustalahul hadisi kalan hadisa man ka lakali fiyewu i man k'a fɔ ko qala rasulullahi i man k'a fɔ ko alakira ko ni dɔnni min tɛ anw tilal'o kalan la ala ka cɛ dɛmɛ sirifu ka kalanden bon yɔrɔ nin wasara dalu ye a bolo dugawu la banbaatɔ ye o to yen an b'a fɔ n k'o ye kalanbaa dugawu dalu ye parce que dalu ye fila ye al adillatul aqliya wal adillatul naqliya dalu dɔ bɛ yen min sɛbɛnnen don o ye dalu dɔ ye i n'a fɔ n y'o de f'i ye adillatul aqliya fana bɛ yen kodɔnna yɛrɛ ma n'a sigi k'i hakili miiri ka dalu min di maa ma a bɛ fɔ o ma ko adillatul aqliya n bɛna o dalu d'i ma ni ko n'i y'a sɔrɔ ko mɔgɔ ka dugawu tɛ fɛn ɲɛ maa ye i salen kɔfɛ sukazeli nafa ye mun ye a ɲɛfɔ a walawala a y'u ɲininka o la o k'o jaabi di yan kɛ jaabi t'a la o jaabi tɛ foyi ye ko figutigiw ko su bɛ da ɲɛfɛ de k'a fɔ ala anw nana sunando la nin banbaatɔ ye n'i y'a sɔrɔ a minɛnen don ka taa o jurumu min na ala o y'a fa anw kama anw ɲɛnamaw kama sukazeli kun ye nin de ye wa a bɛ nafa ɲɛ dɛ fo kira b'a fɔ a ka hadisa la ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i fatura ko silamɛ cɛ 40 seli su kan silamɛ cɛ 40 mumini k'o sela cɛw tɛ su kan ko ala y'o sogo haramuya jahanɛmɛ ma o cɛ 40 de sɔrɔtɔla jamana sa o de ye baara bilahi n bɛna silamɛya de f'i ye i k'a dɔn u bɛ ka musalaha ni min ye u bɛ ka min mamu ka d'a ma bilahi a caman ye nkalon ye dɛ anw bɛ min na tan nin tɛ se ka kɛ alakira nakun ye ayi ka seli o tɛ jɛnɛya bali ka sun o tɛ gulɔmin bali ka sun o tɛ namara bali a mana kira cikun ye mun ye kira dun ko a cikun na a ka message fɔlɔ a ka ci fɔlɔ a ɲininkali k'i nakun ye mun ye parce que kiraw cira ka kɔn ye a mana e bɛna mun na bilen ko innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq a ko ne cikun ni kiratɔ cikun tɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn ye an bɛɛ cikun ye kelen innama bu'istu ne cira de limaza lisolatiya lisawmiya lizakati fakat la bal hasha wa kalla li utammima makarimal akhlaq mun ga mangana jogoba tɛmɛnenw dafa bi silamɛya bɔ o jogo in de fosira silamɛya la k'a bɔ a la pewu ko jogo k'a jɔ kɛrɛfɛ silamɛya tɔ tora ye cogo ye o walanda de b'an bolo silamɛya nakun c'est-à-dire ne ye nin an bɛna walanda min d'i ma n kitabu lajɛtɔ y'a ye n ko n tɛ se ka n da de nin ka f'i ye fo n ka nin ɲɛfɔ silamɛw an bɛna o walanda de d'i ma ni waati fɛrɛla an bolo silamɛya tɛ ye cogo ye silamɛya tɛ caciri bɔ diinɛ ye yokoro bɔ diinɛ tɛ silamɛya ye diinɛ sɛbɛ de maa sɛbɛ diinɛ de don fɛn o fɛn laɲini de b'a la ni fɛn laɲini bɔra a la a bɛ kɛ fɛn fu y'i bolo telefɔni laɲini ye mun ye appel tɛ ni o bɔra a la dun a bɛ fɔ ko telefɔni baara de b'i bolo i n'a kɛ ka son lamɛn walima i n'a kɛ ka video jouer mobili nafa ye mun ye k'a boli tɛ ni moteur t'a la dun mobili kɔku jala don musow bɛ fini biri a kan c'est-à-dire fɛn o fɛn n'a y'a laɲini jɛ a bɛna contraire la arabu ko ten silamɛya laɲini ye jogo de ye ani laadiriya ni dugukolo ka mɔgɔw lafiya n'o bɔra la dɔrɔn a tɔ bɛ kɛ yɛlɛko ye misaliya d'i ma kulonkɛfɛn dɔ bɛ yen jeu dɔ bɛ yen ballon
ballon jeu sena ballon tan ni sena ballon tan na ballon da damina do ka jobi ka fe do ka jobi ka fe uti al vitri do nyini ka touche fla bla kerefe ka kla ka mo waro sigi ko lu be ka ballon tan no jatimi otike al vitri bla ku yimu ka jatimina ke ko ni mami yanga sharia soso fiye bi fiola ni da za wala ke bi fulu ka tere ko fe ote donc sisan kuma dɔ la c'est-à-dire maka misalaw de dima e yɛrɛ ɲɛ bɛ min na adillatul aqliya i bɛ min faamu kuma dɔ la balɔntanaw dɔ o bi balɔn ta ka bɛɛ dribble ka taa balɔn ci k'a bila jɔ kɔnɔ supporter bɛɛ bɛ wuli ko bi donna mais alvitiri b'a fɔ ko bi ma don mais ka taa sɔrɔ ballon donna jɔ yɛrɛ kɔnɔ koyi bɛɛ ye ballon ye jɔ kɔnɔ mais alvitiri b'a fɔ k'a ma don u bɛ alvitiri ɲininka ko mun kɛra ko orgie orgie kɔrɔ tubabukan na ko an ka kulonkɛ sariya a bɔra o sariya kɔfɛ a y'o dan sago bi m'a ɲɛ cogo cogo n'a kɛra o ye a ti bɔ a la n'i ye bi don n'i bolo ye don a bɛ jate n'i tɛ basikɛti kɛlɛ wɛrɛ a ti jate yɛlɛ ko tɛ dɛ misaliya don bon an k'a dɔn mun ye nin bi in bɔ a ma sisan parce que a ye fɛn kɛ min ma bɛɛ sariya la o de la a ka bi donni bɔra a ma ɔ a y'a dɔn a ka seli y'a ka bi de ye a ka seli origé su origé jaga origé hiji origé maa dama n'a bɛ jɛnɛya la gulomina ka seli origé amadu abimadu dɛ billahi galondigala ka seli origé maakɔrɔfɔla ka su ye origé abimadu dɛ i bɔra ala ka sariya kɔfɛ dɛ o la fo an ka na ni silamɛya kadiri de ye ka silamɛya bila kadiri ɲɛnama kɔnɔ o fɔbaa ye jɔnni ye o fɔbaa ye karamɔgɔw de ye mais karamɔgɔw ntɛɲɛna Allahu akbar billahi ala glokiba donnaw de bɛ yen kɔlɔsitalaw de bɛ yen jalamuguba melekɛla de bɛ yen mais karamɔgɔ sɛbɛ sɛbɛ billahi o dɔgɔyara ni Asel Sherif Usman Madani Haidara nani Haidara wallahi n'ale nane kun tɛ silamɛya kun banna o la an bɛna silamɛya yɛrɛ laɲini d'i ma bi sir أعوذ بالله من شر إبليس عليه لعنة الله وعلى جنوده أمبي تنغني إبلي على فكرة بو إبليس دعاني تورما على من دعانا كايروجي سير بسم الله الرحمن الرحيم أمبا زيزني على توقي مسامي سوي يلما ككلو يلما كدوكو يلما kana klew yelema ka eru yelema ka minute yelema ka seconde yelema fo kana nina aw sigini tabalinga amba zizinu ala togo i jando ala togo ni bi baro barake akene ala togo kitabu tigu koti hal ni bi ka sukura sipasi masiki ni ye bismillahir rahmanir rahim siba jugoro billahi hal na ka quartier duna bom kono ka boy ka dubi kishi Allahu akbar ala togo te togo gazene amba zizini ala togo ibi jando la ni fayda bade dilema dakuru yakeli ni ta joledo afo mazon yo ka yoro ni do sogobe ka du sir والصلاة والسلام على من كانت آياته مملوءة بمكارم الأخلاق anga karamo ko ami solli kiraka kira mingal layini kira juko dafali sadiri wallahi ni Asel Sherif Usman Madani ale de bi kira nyina fin bila parce que kira ka hadisa do be ali de mama ni doni madrasa la be ba fo amba ga dongule kama fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qasil man qata'aka wa ahsin ila man asa ilayka wa qul lil haqqa walau ala nafsika mama doni madrasa la be bendo mais ka taa sɔrɔ nin ye kuma ba de ye san tɛ se ka hadisa min walawala mais anw ye nin jogo de ye an karamɔgɔ la o de y'an tugu a kɔ o ye jumɛn
kira ko silman qata'aka ko matuku mami nyati kela mami ngoka tife e ka kafe mami yidanga e ka dugo kai ni jun saka ni wala note wala dabiche ko wa ahsin nyuma yake maye ila man asa ilayka mami juguma kila kana sarani juguma yede asarani nyuma yede nabi lai isa yo de fa ka kalando yi ako mo chiti woli juya sanada soroka ke ala ka ma nyuma yi ko fo iga ga sabali joye ni mo mi nya tege da ikini nyeka ika kla ka numan ve na shiana kwa ka flana kula ko ni ma se o degré ma ke ga wali wa madafa ni baka yeche o isa kele ya fo ay chrétien woni ni ngaban ni mba kono ka bible ko abai ko mo chiti ke ika manyati dafa ko e kongoto kongo be la ibini ka sa kongo fe ebe yala la tare munumunu nyamazunu kan ini wuludo bena nyamazunu kan abena na besh dumini to do filema kongo be wulula kongo be la ko ni makaria ka dumini to wuluye ke ka wali joya madafa madafa la ilaha illallah muhammadu rasulullah ningere ziri di yaw mudu do ba kono fa shela ka a to ce ka ke nyama kono kasura balma fanda doye wallahi nasonga ta ko chamami fa ba kono bara munu mena ko alhamdulillah kambe dunga ala kira ko wa ahsin ila man asa ilayk ko nyuma yake mugo imami juguma kila ngeni misala suru di makado wala ndako ningara sisa sabba makoya nab ajafo sadiri ni kila ka kuma taraka baraka dora mi lafiya oche sisa bamakoya nab yoro abingali jugale do ala ka ambe kisha toro ko sayna kamale do be abaka jakarta safe nab abaka boli ale be sira minga jama sina do koyra soni zira kamale were nana kumbe ka sira danya ka motola ka marfa da jo adishila ko aka jiki ka ba motuka nab marfa da jo le adishila chema do reke de che jigina ka ba motuka nab ka moto clé dama delega e zombay ay moto wuli atara nab ay doninge moto tigi ya miri ko est-ce que esazim beningo abisa ka yoro jamboli nayo la ilaha illallah muhammadu rasulullah ako esazim beningo asika yoro jamboli nayo na dumina na mogo na kunji ako che zonge tatola ma ako koro ko haketo zonge wo ko mundo ako naya ako keme benguya dam nguna warbe we moto mene me esaz tamanta ko ne ti haketo koro ka keme mina ka do esazi la wala sa ni ise yoro jam subhanallah wa ahsin ila man asayili nyuma yake mami juguma kile ebisa kaninge abada eti saka ninge nga sadiri mi feka kira ka kuma tono de fi okele zonge billahi hal ni kafiri ala kira mi voni ya kala raba duskuma zonge cheka kemem na ka moto mina tara ka doninga che jole do afika ta to nyina jole abe gudronda abina mobilita so nzira zonge na moto joko akudoko akwa kiracho kama leo kwa kiracho ko da ko uyi kuma sira ko ai akudoko ka moto mi akuyi ka moto mi na kata ko khoroka kiracho ko no ninga kafre be dogo yembu nya ko jugu ibi moto soro nga kemeni ngoni di soro ble dibaka billahi ninga rabba mako ya sisa allahu akbar sadiri yela kote misala ode do ka direla nyuma ke mayi mami juguma ki ni ndo manda dibi ala ka meso sir قال الفقيه رضي الله تعالى عنه hadisa zabana awal asma de sabana ko wa kulil haqa wala nafsi ko tiefo hal nabi yere ku ka de gelera on di tiefo ma ye wati ma ti tiefo anyi an fa mana mado ina fa on di tay du golo karamo ko ru ko ni uti tiefo ma ti tiefo yi olu ti wajuli ga ni mami wajuli ga ko aye disabiri muso aye produit blanc muso demsano ay clé alla adriya che muso flati go alla adriya karamo ba fa kwata bo mo dolo ba gele ko jugu
gɛlɛyayɔrɔ jumɛn bɛ gɛlɛyayɔrɔ t'a la k'o tiɲɛ fɔ hali n'a b'i yɛrɛ kan ala k'an bɛ sɔn قال الفقيه رضي الله تعالى عنه a ye nin waladen da a ka to k'a ta ni ka segin k'a lamɛn a bɛ maa nafa a ko dɔnnibaa y'a fɔ kitabutigi ko ten وسمعت جماعة من العلماء رفعوا الحديث إلى خالد بن ميدان a ko ni an bɛna hadisa min f'i ye an bɛna walanda min f'i ye ko ale y'a mɛn dɔnnibaa cɛ hakɛ min da k'a ka ca ko a y'a mɛn dɔnnibaa ɲɛnɛma cɛ caman de da k'u ye hadisa in mafilɛ fo ka na se Khalidu bun Ma'adani ma قال ko Khalidu ko قلت لمعاذ بن جبل ko ale ko Mu'azu bun Jabal ma a y'a kulo majɔ walanda de bɛna daminɛ حدثني بحديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم ko ale taara se Mu'azu bun Jabal ma a ko nana baro k'i fɛ Mu'azu mais n b'i fɛ hadisni bi hadisin sami'tahu k'i ka n baro ka i ye baro min mɛn ala ka kira da ثم حفظته وذكرته كل يوم من وقت ما حدثك به baro min maa ni mɔgɔ bɛ baro caman kɛ mais a bɛɛ tɛ to i kɔnɔ ne bɛ baro caman kɛ mais a bɛɛ tɛ to i kɔnɔ mais kuma dɔw bɛ yen o tɛ bɔ i kɔnɔ dɛ a ko Mu'azu n ka bɛ kira ka kuma de ma a bɛɛ kɔ tɛ e yɛrɛ c'est à dire kira ka kuma min tori dusukun na n'i b'i da ka wuli n'a ye kɔnɔ n bɛ fɛ i k'o de fɔ n ye فبكى معاذ رضي الله تعالى عنه a ko Mu'azu bun Jabal cɛkɔrɔba sigilen kasira n'i ye ɲininkali kelen n'i ye jaabi kelen kasilen o b'a jira o kibaruya caman man di kɔfɛ o tɛ a ko Mu'azu cɛkɔrɔba a sigilen kasira parce que o waati y'a sɔrɔ diinɛ ye kɔnɔnajɛlenya de ye ɲɔgɔn janfa ten seri حتى قلت إنه لا يسكت ثم سكت ko fo a kɛra ale yɛrɛ ɲɛna ko Mu'azu tɛna a da de bilen fo ale yɛrɛ ka ɲininkali bɔra a kɔnɔ sa ale yɛrɛ ye ala deli Mu'azu bun Jabal yɛrɛ ɲɛji jɔ cogo la sa ale ko a kɛra cogo di i da de sa mun kɛra ko ne ma kuma jugu dɔ fɔ dɛ i da de ko Mu'azu mɛnɛ kasi la ثم قال فداك أبي وأمي يا رسول الله o kɔfɛ ko Mu'azu nana fɔ cɛ in ye a ko n ye n bangebaa fila kɛ k'e kuma bɔ ni arabuw kun ye nin kuma bila u ka kuma o kuma ɲɛ o b'a jira o ye sɛbɛ ye kalili tɛ min kɔfɛ o de tun ye nin o b'a jira sɛbɛ bɛna fɔ حدثني وأنا رديفه إذ رفع بصره إلى السماء فقال a ko don dɔ la ni Mu'azu ni alakira kisi ni nɛɛma b'a ma kuntu radifahu k'o don ale tun bɛ alakira ka yɛlɛ nka daaba kɔfɛ aradifu de ye n'i yɛlɛla so kan i bɛ maa min sigi kɔfɛ a bɛ fɔ o de ma ko aradifu k'a don ale ni kira tun bɛ yɛlɛ nka daaba kelen kan ninnu ye kunnaja sɔrɔ ninnu farisogo ni alakira farisogo magara ɲɔgɔn na ni kanu magali ye mais dɔw y'a y'u ɲɛna olu dusukun banna la o de la maa o maa ye alakira ye a bɛɛ bɛ don alijinɛ kɔnɔ maa o maa ye alakira ye wa maa o maa ye Asɛri Sharifu Usmani Madani Haidara ye a bɛɛ bɛ don alijinɛ kɔnɔ nin ye kuma ye maa caman ye n girinna sisan mais ka taa sɔrɔ u ma kuma kɔrɔ minnu b'a tilen k'a nɛni arazo la olu ɲɛmaa ye de minnu bɛ tilen k'a nɛni don olu ɲɛmaa ye de mais a ka yeli olu kunnajaso olu ma Abu Jahali tun ye kira mun ye a fa kɔrɔba Abu Lahabi dun a fa u ka dukɔnɔden yɛrɛ de don mais a yeli kira yeli mun ye Abu Jahali donc o b'a jira a y'a ye n'a ɲɛna filɛli de ye mais a m'a ye ni dusukun ye o la mɔgɔ o mɔgɔ ye Haidara ye ni dusukun ye k'a ka fɔta minɛ i bɛ don alijinɛ kɔnɔ Mu'azu ko nin don ale tun ye alakira ale n'a sigira bagan kelen kɔfɛ ɲɔgɔnma kelen kan
قال كو كرا ما كو كرا على كو كرا ما كو كرا قال بارو أها فقال صلى الله عليه وسلم أقول على كل فكرة كو رفع بصره إلى السماء كو كرا يكون جسافة كسانك نعم تلاقى كونجي أقول الحمد لله الذي يقضي في خلقه بما حب مصطفى دبنا كمسا أقول الحمد لله أقول تنوب مساي الذي يقضي في خلقه بما أحب أقول ني محمد بي على تنو على من بفلتك أكا جون كميني على جا مي جون جاتر مي على جا الله أكبر إمامه أمين غادي الله ودي بكيو ناتا ني مي غادي جوي جون مي كفاندا أمبلكو نعم مي على جا ودي بكي ni ala me e min garzige dina kani jigitiga kana dudda jugu fe kana miri kana kafiriya ala bi fende ke min nyaja e mi vana zo dela aye odi kan kana waso denda la ko ala ma denda ayo may ala bi letike ka jona min nyaja doni bo ya sibi ko muso wasura a muso nyona wala a mogoni vi nyona ni de ka fo nene de be chekelu ne de soro e ma de soro walma en kazinama walma mel loisela ne de soro e ma de soro I wasura mo werla ni de kwa kashira na ga dingunda yai ko o dingele te na fafi fuka ta saka sayama yace Allah siratala ay waso dabla ala de bi fella tige mi nyaaja ala kala tige nyuma amin ala kala tige nyuma amin sarakati ani dugo de bi ala kala tige yelema ala kan nyuma ngai sir sumakala ya muaz ukofe akoya e muazu نعم قلت لبيك يا رسول الله امام الخير ونبي الرحمه قال كو على كرام لبيك اها يا رسول الله امام الخير اقول لبيك ني لمني النبي نيما هيرما امي النبي مونغا المامي نعم سومسا نبي الرحمة دكري دلائل تجيكو كم مفتاح الرحمة مفتاح الجنة فاتح مفتاح الرحمة مفتاح الجنة لا عليه وسلم لماذا لا كنا ما كيرادو كو كيراي كليدي مفتاح كو دال با فنانو ala ka hina magazin clé do ala dina soro clé de kire donu bo be nyoro kalama aketu ko ni do be nu ya fiye chien ke me clé journée kono ni yaketi billahi o do ba fa ko alhamdulillah dimaka abi kala gira marko la bo nyafo ko en nabi nyuma miye nabi ma to ga almami che o ka be masa sirifu de je almami na kawi soma ni banu ma bi kafiriya tallahi makarbo ni bana sirifu kanuma isu jugu billahi rasul abaso billahi ala de yake muazu go kirama ke emiyen nabi monga almami emi here almami akon globila فقال أحدثك حديثا ما حدث به نبي أمته ako muazu mina masala lakali masala min nabi nyuma jima delika ni voa mandu nyi folo nenete mina min vie nabi lai musa ma delika ni voa ka mogoy isa ma delika ni voa ka mogoy sadir nabi nyuma jima delika ni ndada nyonga nenete sir in hafiztahu nafaka ni hakli turangal la delikaina nafaaka bi nafa وإن سميته ولم تحفظه إن قطعته حجتك عند الله يوم القيامة نموازو ني مسألة مكاكا كونيا متي كنينا باركو دلوتي بلو الله رسول ني نينا نغمين ولا بيدو جاني مكونو أن الله أو موازو كتبلي أو دي كدوسا ni aw ye ni masala me aya arziriya ka bla ka to ta lame billahi na ya lame nafa akuma ba nafa men na ya lame kanyina ko in qatat
hujjatukum o ya ka dallu tigale de parce que o ta ala anta do ble o ya ala nya do anda kedi sir sumakala inna Allah ta'ala khalaqa sab'ata amlakin ako muhazu hakika do ala isa bil wuluvla ni daka ke wuluvla sir qabla an yakhluqa samawati wal arda ka ko dugukolo ni sangolo dalinya aha likulli sama'in malkun ko sangolo meleke do de jole do ko sangolo dunda gardi aha wa ja'ala likulli babin minha abwaban minhum sangolo wolofla kelen meleke do de jole do dala o gardi kore iti bara fo titeme fo lu ka la je ka sege aw kulo beni na de o abna fo ni ba ta dugula kol subi joli mi nga rond point na ibi se ni rond point o wi ni nga ki ka vienti be min i ka mobili catégorie dum e ga permis be min donc o kuye muye wala sa c'est-à-dire ma mi sharia so kana teme ka do anga ako sangolo la meleka do de sigile do mi maga jonga bara contrôleur u banga bara la de anyabi na faye sisan aha fataktubu la hafazatu amala al abd min hina yasbahu hatta yamsi ako ala je sogoma da je dugu je bi ko ye do me bita jumay ka damna bi fajiri fo ka se bi kle binema joma na ba anye barake abebe sebe donc ika nyuma zebe melega ni ka juma zebe melege olu ba sebe donc konu ye clé mi journée ta sebe wi yele noy ega bita kera dume ijando wati la de c'est-à-dire adama de bolo femi valeur kan bolo abunya adama de bolo sangadi ika ibe wati mi sabula kunu ndeme nawo ambe bila shini be ala de bolo kunu munge o kera nyuma ya o temena kunu alamusa temena fo ate jiye wulima alamusa wara de bina mes kunu alamusa te no ya sore bara mi o sebena o bi jumadu o fanan demena ni o bara mi o temena o shini be ala bolo joni o yeba e joni o rebe ala bolo do ibe wati mina bi jandula o la masake bodo aya nyini aka ministre fe ministre mu ye kalamba bay ako ministre ma ako mbi fega tapon glan tapon caché quoi folo masake o ka tampon nu ka bolo no ko mi ko ka baki o de kan nu e sebeni ko ba ubi bolo na nege ke dabala ka da sebeni no ka jira ko ni mura masake ro ako ministre ma mi fe i ka sebeni do ka baki kan ba sebeni mi ni nya ya abe ni soja ni nya fla abe ni sogoya a fe vla be sura fengele mi ni nya fla mi ni soja ni nya fla tukuni mi ni sogoya masake ga ministre baki mina tara di warje fagalawma akuma kwa ya sibaka ko hazal waqtu sayamudi hazal waqtu sayamudi ko ni wati mina tebe la ni kuma badi ni be masake la ku bi jaddo mina nebe teme siraw bi tige hazal waqtu sayamudi adoddo ni wati bi teme de iforo do ko diniwo ebe giri ne icheka ebe bi giriga ibe toloni ka keto hazal waqtu sayamudi ado ga ni toloni mina gludo do la kamale o min be balani jodona ni bo konguru daze joli kare de abe kubuta igani wati ni mina teme dodo musungara o emi tay ga chenya ni ga dawla fe ko fiebe nuna i chema lafiya ibulu ita girina ko dawla bilawa igani dawla en wati biteme هذا الوقت سيمضي ni wati miteme wabu chugo kelena ni gele isoro ko niye sebeni laje iba inbi ni soja parce iba fa ko ni gele miteme fene bi nasongo temu ado nasongo nda chama kera milliardaire shini chamba ne de banane do muso banane no nyere mangene ado ko ni wati miteme here wati fana mina aya jando wati la sir
ثم يرفع وله نور كنور الشمس حتى إذا بلغ السماء الدنيا ako n'o kɛra jɔn ka baara a bɛ sɔrɔ ka kɔrɔta mɛlɛkɛw de bɛ yɛlɛn mɛlɛkɛ minnu b'a sɛbɛ olu bɛ n'a di mɛlɛkɛ wɛrɛw ma minnu bɛ yɛlɛn n'a ye aha فيزكيه ويكسره n'o kɛra mɛlɛkɛw a bɛ tɛ baara in bɛ tɛmɛ mɛlɛkɛ o mɛlɛkɛ la olu b'a nin ye jɔn ɲuman dɔ ka baara ye sa nin ye seli caman kɛ bi dɛ nin bɔra maka ɲina dɛ o baaraba b'u bolo olu kɔni mɛlɛkɛw bɛ ɲaga la mɛ ka taa sɔrɔ a ma min b'a contrôler a ye spécial a ma se o ma fɔlɔ bɛɛ n'i ka baara de don i bɛ min dɔn i bɛ se o de la dɔgɔtɔrɔ bɛ se mɔgɔ kɔnɔ opéré de la n'i ye moto d'a ma n'a ye o moteur jigin écrou dɔ bɛ taa bila yɔrɔ dɔ la min tɛ réparateur fana bɛ se ka mobili moto moteur jigin n'i ye adamaden d'a ma n'Ala fara a b'a nugu tigɛ ɔ mɛlɛkɛw bɛɛ n'u ka baara de don kuranɛ de ko wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum ko foyi t'anw mɛlɛkɛw la fo bɛɛ jɔyɔrɔ dɔn ne donc ko baara in bɛ tɛmɛ a bɛ taa فيقول الملك كيف واضرب بهذا العمل وجه صاحبه ko ni jɔn ka baara nana se sankolo fɔlɔ da la o sankolo fɔlɔ mɛlɛkɛ b'a fɔ ko a y'a jɔ a ye karisa ka baara lajɛ dɛ karisa den karisa don ka bɔ Bamako ka bɔ nin quartier in na ka bɔ karisa ka du kɔnɔ a ka bi jumadonya o baaraw de nani filɛ nin mɛlɛkɛ b'a fɔ ko a y'a jɔ kif a y'a jɔ وقل له لا غفر الله لك ko a ye segin ni nin ka seli a ye segin n'a ka juma seli a ye segin n'a ka hiji a ye segin n'a ka su a ka taa a gosi a ɲɛda la a k'a danga أنا صاحب الغيبة ko ni mɛlɛkɛ min jɔlen don yan ne jɔlen tɛ foyi kama maa kɔrɔfɔ bɛ baara maa o maa n'i ye maa kɔrɔfɔ kelen kɛ i ka baara tɛ tɛmɛ ni kan yan an k'an jɔ yan dɔɔni fɔlɔ kɛ nin ye sankolo fɔlɔ dama ta ye bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ ko an ye juma seli bi ko bi juma in ko a kutuba jara koyi e bɔtɔla juma na e ye alimami yɛrɛ kɔrɔfɔ ko alimami k'a bɛ se kutuba la sa ko mɛ k'a ka araka ka jan i ye alimami kɔrɔfɔ i ka baara bɛ se mɛlɛkɛ ma a b'a fɔ k'a y'a lajɛ dɛ a ye baara in kɛ ko a ɲɛna mɛ kɔn'a ma maa kelen kɔrɔfɔ dɛ ayiwa bi an bɛ taa an ka mémoire sigi an kɔ bi kɛ ka na sɔgɔmada in na kabini bi dugu jɛra fo bi e ma maa si kɔrɔfɔ n'i bɛ ka maa kelen kɔrɔfɔ o i ka bi baara ma minɛ dɛ a segir'i ma ka tila k'i danga k'a gosi n'i ɲɛda ye al-ghiba ko ale ye maa kɔrɔfɔ mɛlɛkɛ de ye bɛɛ sigilen sumalen don sisan bɛɛ y'i ka fɔta dɔn maa kɔrɔfɔ kɛra maliyɛn t'a la a kɛra adamaden t'a la hali a filɛ nin wajuli kɛnɛ min kan dɔ bɛ sigi karamɔgɔkɛ min yɛrɛ bɛ ka wajuli kɛ dɔ sigilen bɛ dɔ fɔ a ma ko a sera ka petini k'a bɛ se wajuli la ko mɛ k'a bɛna fɔ a jamani don dɛ dɔ b'a kɔrɔfɔ sisan bilahi walima jango an balakaw a y'a janto dɛ maa kɔrɔfɔ fanba cɛw b'a kɛ dɛ mɛ musow ta ka jugu a la bɛɛ bilahi muso dɔw ye misiri bila k'a sabu kɛ o muso ɲɔgɔn ka lagosi bilahi muso dɔw ye kalanyɔrɔ bila k'a sabu kɛ o muso ɲɔgɔn ka lagosi muso dɔw ye kɔɲɔyɔrɔ bila ka kungoyɔrɔ bila k'a sabu kɛ o muso ɲɔgɔn ka lagosi alhamdulillahi rabbil alamin badenw nin tun ye an ye sɛbɛnni kɔrɔ laadalasigi min san o san ni u bɛ a kɛ alisilamɛ banbaatɔw tɔgɔ la ni ka alikuranɛ kalan kɛ ka wajulu kɛnɛ sigi ala bɛ se k'o hinɛ se alakiraba ma cogo min muhammad sallallahu alaihi wasallam a n'a somɔgɔ sanumanw ani alisilamɛ su kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen san 2016 ta nin tun ye an ye o kɛnɛ kan novembre kalo tile 4 Usman Nimaga ale ka laseli ninnu tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Seyid Sharif Ibrahim Iba Haidara ale nana kɛnɛ in kuncɛ ni duwawu don ani bilasiralikanw ye an b'a deli ala fɛ san wɛrɛ ta ala kɛ o yira an na taabaw ala k'u hinɛ ala kɛ yafa k'u ye ala k'u dayɔrɔ nɛma jija ni kɛnɛya ala k'o dan yiru ma an bɛ t'u sɔrɔ ye don min an kana t'u malolen sɔrɔ ala kana malolen se u ma ni alakiraba hɔrɔma ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Haidara dunga
emine